ani waliɲumandɔn o bɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye araba ye juillet kalo tile 9 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛ mun tanna Ala ma hinɛ na an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagati fo ka taa se an ka jamana pankuru ni o ye avion présidentiel ale sanni koɲɛw ma. A yirala k'a fɔ ko musaka mun bɔra jamana wagande kɔnɔna na walasa ka nin minɛn kofɔta ninnu san fɛn min ye yuruguyurugu caman o de kɛra nin minɛn sanni ninnu koɲɛ olu kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na an ka kiiri tigilamaw kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa fɛn mun ye maa minnu sen bɛ nin avion présidentiel fo ka taa se an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn sanni koɲɛw ma u ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka kiiri tigilamaw olu ɲɛkɔrɔ. Kunun ko juillet kalo tile 8 san 2025 fɛn min ye cour d'assises de Bamako ale kɔni ye kiiri olu tigɛ. A yirala k'a fɔ an ka ministre kɔrɔ ni o ye madame Boire Fili Sisoko ale kɔni ɲangina san 10 kaso a ka musaka sarata o biti jɔ sefa wari 100,000 o bɔɲɔngo la. O kɔfɛ fɛn min ye colonel major mun Babito ale kɔni ɲangina san 7 kaso a kan ka wari mun sara ko fara ka kaso kuntagala kan o ye sefa wari 60,000 o bɔɲɔngo ye. O kɔfɛ fɛn min ye Mustafa Ben Barka fo ka taa se Sidi Mohamed Kanyashima ani u baarakɛɲɔgɔn ma 4 bɔɲɔngo ka fara nunu ma 2 kan ni u bɛ baara kɛ Go Star la a yirala k'a fɔ olu kɔni ɲangina u si kaso o de la. O kɔfɛ fɛn min ye Mamadu Kamara ni ale fana ye ministre kɔrɔ ye ani Ala ma hinɛ na an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka directeur de cabinet fana tun don. A yirala k'a fɔ fɛn min ye yuruguyurugu mun kɛra nin minɛn sanni ninnu koɲɛ olu kɔnɔna na ko ale nɔta la o de hukumu kɔnɔna na ale kɔni ma ɲanki an ka kiiri tigilamaw olu fɛ. Taa kidalikaw olu fɛ yen nɔ kunun ko juillet kalo tile 8 san 2025 an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba dɔ ni o ye général de brigade Masa Wule Samake ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka taa kidalikaw olu fɛ yen nɔ. A taga kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye an ka finitigilaka minnu ni olu dagalen bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na walasa ka t'i ɲɛ da u kan k'u ka baara olu tagabolo olu lajɛ. Aw ni ne walasa an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka jɛ ni ka an ka général de brigade Masa Wule Samake ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn kɔrɔfɔ ninnu bɛna tɛmɛ nanzarakan na. Aujourd'hui, Dieu m'a donné l'occasion de passer aujourd'hui à Kidal. Depuis que j'ai pris le commandement la deuxième fois, bon, la première fois c'est pour accompagner le ministre, mais personnellement j'ai tenu à passer autant que faire se peut, régulièrement voir mes éléments pour échanger avec eux, partager la situation des opérations et entre-temps me retirer avec quelques directives que je vais leur confier. Je pense que le moral est au top. Tout se reconstitue et nous sommes davantage maintenant plus prêts à travailler et faire des succès. Un appel à cette population vaillante d'encore resserrer les rangs autour des FAMA pour une franche collaboration et afin que la liberté de mouvement, la liberté et le mouvement des biens et des personnes soit tout le temps assurée dans ce secteur. C'est vrai, dans nos actions, nous avons, sur base de renseignements, accompli beaucoup de tâches et nous attendons encore, puisque c'est eux qui sont le plus souvent isolés dans les confins de Kidal, autre chose. Alors, si une information nous parvient à temps, je pense que les dispositions seront rapidement prises pour traiter le problème et écarter le mal. Avec ces éléments pleins de morale, avec plein d'énergie, je pense que la mission, nous comptons sur un très bon résultat dans les jours à venir. Ameta Gundamukaw olu fe no kɛrɛnkɛrɛnnenya Gundamu dugu mun bɛ ni a bɛ wele ko Zuera walasa basigi o ni lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna na an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛn min ye bolimafɛn sen 4 dɔ ni ale tun falen bɛ taji la ni k'i kunda fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ mun ni o bɛ Zuera an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye u ye dangari kɛ nin bolimafɛn sen 4 a n'a kɔnɔmɔgɔ olu bɛɛ lajɛlen na kunun ko Zuera ka olu fɛ yen. An ka jamana jabarani soba ni o ye ORTM ye ale bɛ to ka jɛmukan mun sigi ni a bɛ fɔ ko Mali kura taasira 3 u ye wele bila an ka ministre ma ministre mun ka baara ɲɛsinnen don Mali jamana ale ni jamana wɛrɛ koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye walasa a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ olu bɛ cogoya mun na o de hukumu kɔnɔna na u ka ɲininkali dɔ taara bɔ fɛn min ye ka sanga ni Algérie ale ye an ka drone mun bɔ ka bi Kidali région ale kɔnɔna na avril kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka ministre des affaires étrangères ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o k'olu kan walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka an ka ministre lamɛn.
Algérien an sigiɲɔgɔn jamana de sigiɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ bi tɛ Mali yɛrɛ y'a cɛsiri ka Algérie ɲɛmaaw dɛmɛ depuis u ma kɛ jamana ye k'u kɔkɔrɔma don k'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ n'o ye Abdelaziz Bouteflika yɔrɔw dira u ma Gao hali Bamako yan nɔ k'u dɛmɛ pour que k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. N'i y'a lajɛ bi bi in na hali gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi cɛ n'i ye Mali ye dɛmɛ min kɛ Algérie o kɛlɛ bɔ a kɔnɔ caman bɛ da kɛrɛfɛ donc juguya tɛ se ka kɛ Mali fan fɛ ka ɲɛsin Algérie ma. Mali jamanadenw ani Algérie jamanadenw problème t'olu ni ɲɔgɔn cɛ mais ni sigiɲɔgɔnya jamana fila anw ka minɛn min latiɲɛna n'o ye drone ye an ka lakanani minɛn de don. Lakanani minɛn in a tɛ ɲɛsila Algérie ma a ma don Algérie territoire kɔnɔ a gosira yɔrɔ min a kɛra kilo 10 ɲɔgɔn Mali territoire kan ka taa Algérie frontière fan fɛ kilo 10 a ɲamaɲama ninnu fana yera Mali de kɔnɔ donc a gosilen an ka service ɲɛmaaw ye Algérie ɲɛmaaw wele k'a f'u ye sisan a y'an ka drone gosi an bɛ tile 3 d'aw ma aw k'a fɔ an ye aw kana preuve d'an ma ko an ka drone donna aw fɛ yen de k'aw y'a gosi yen nɔ fo an bɛ sigida min kan bi. Ne yɛrɛ ye Algérie ambassadeur de so hali communiqué kɔfɛ a ko k'u ka wagati d'u ma halisa hali bi an ma jaabi sɔrɔ a la donc an bɛ k'o jaabi kɔnɔ pour que k'a dɔn min kɛra mais min yɛrɛ bɛ mɔgɔ la yilan a ko la o ye drone nin tun bɛ mun de baara la ne tɛ sɔrɔsi ye mais jagoya don n ka détails d'aw ma kunnafoni de tun b'u bolo ko jatigɛwale mɔgɔ ninnu tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ la yɔrɔ dɔ la drone wulila k'a bɛ t'olu de gosi Algérie nana banaminɛ n'olu de ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra anw bɛ hami wa an tɛ hami an b'an yɛrɛ ɲininka ne ko Algérie n'anw de bɛ baara kɛ wa ou bien ani ninnu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc o ye agression de ye parce que a kɛra anw ka dugukolo de kan anw ni Algérie tɛ guerre la o anw ni terroristes de bɛ guerre la donc n'o kɛra Mali ye min yira k'a fɔ Algérie jamana ɲɛmaaw f'u ka faamuya de Mali t'u ka batɛmɛsira ye o Mali fana ye jamana de ye comme olu ye jamana ye cogo min an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u y'an ka souveraineté o k'o batu u ka malidenw to yen problème min b'u da la u yɛrɛ ka se ka a ɲɛnabɔ an b'a ɲini fana Algérie ɲɛmaaw fɛ u ka jatigɛwale n'u bɛ kɔkɔrɔmadɔnni min kɛ u ye o ka dabila o b'a to jamanaw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa AES finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na k'a ta juillet kalo tile fɔlɔ fo ka na se an bɛ wagati min na i ko sisan AES finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaa caman de la ani ni ka tɛgɛda kɛ u bolofɛnminɛ caman kan nin kalo in ale kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw tun ye bingani mun ta ni k'an ka jamana finitigilakaw dagayɔrɔ 7 mun sɛgɛrɛ o kɛra sababu ye an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaa 100 ani kɔ o bɔɲɔgɔnko de la Niger ka olu fana fɛ yen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Niger finitigilakaw olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaa 193 la nin dɔgɔkun kofɔta in ale kɔnɔna na Burkinakaw olu fana fɛ yen fɛn min ye Burkina finitigilakaw olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaa caman ni ka boloda kɛ u bolofɛnminɛ caman kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a ta juillet kalo tile fɔlɔ kana bila juillet kalo tile 9 na fɛn min ye AES finitigilakaw kɔni u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaa caman de la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Conakry kunun ko juillet kalo tile 8 san 2025 Guinée kunnafonidilaw ka soba ni o ye haute autorité de la communication hake ale kɔni bɔra ni ka batakiji fɛn min ye France 24 ma bataki mun kɔnɔna na u ye kangarimada kɛ ni ka ɲɛsin France 24 ma k'a bɛ ka kunnafoniya dɔw cari a ka bɔlɔlɔsira olu sanfɛ kunnafoniya mun ni o tɛ tiɲɛ ye ani kunnafoniya minnu fana bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye ka basigibaliya ko nati Guinée jamana ale kɔnɔna na u ye kangarimada kɛ ni ka ɲɛsin France 24 ma ko ni France 24 seginna ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan fɛn min ye ɲangini ye o n'a ta ni ka France 24 sɛgɛrɛ Guinée jamana ale fɛ.
ameto Guinée Conakry jamana ɲɛma Général Mamadi Doumbouya ale kɔni ye yɛlɛma don fɛn min ye Guinée Conakry jamana sariya sun o jɔsen dɔw la o dɔ bɛ tali kɛ jamana ɲɛma ni tun sigira i bɛ san 5 o de bɔɲɔgɔnko kɛ fanga la o yɛlɛmala ni ka kɛ san 7 o bɔɲɔgɔnko ye ani fɛn min ye n'a ma ɲa k'i b'i kanbɔ fɛn min ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaya o nɔfɛ jamana wɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn i bɛ diɲɛ kɔ ni o ye double nationalité ye o kɔfɛ fɛn min ye candidat ni o minnu b'u kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ olu bɛ to ka jɛmukan mun sigi jabaraninso olu la o fana balilen don o kɔfɛ fɛn min ye déclaration des biens du président ni o ye n'i kɛra jamana ɲɛma ye musaka mun b'i bolo n'i ka to dantigɛ jabaraninso la o fana balilen don Guinée jamana ale kɔnɔna na ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw ni de bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an si jɔ ko makɔnɔ ala k'an ka jamana basigi